An bɛ foli ani waleɲumandɔn ta k'a ɲɛsin aw ma ni sanga in na, aw minnu sɔgɔlen b'an na Serifila Jabarani sanfɛ, jamana in kɔnɔ, jamana in kɔ kan. An b'a fɔ k'aw bisimila aw ka jɛmukan kɛnɛ kan, n'o ye an danbe jɛmukan ye. Bi ni Ala ka jɛ ye, an kɛlen don ka maa min bisimila kɛnɛ in kɔnɔ, maa dogolen tɛ, n'o ye an karamɔgɔ a Sɛki Muhamadu Kɔnate. Yanni an ka don an bɛna kɔrɔfɔ minnu kɛ, an b'a bisimila kɛnɛ in kan. An b'a fɔ an karamɔgɔ Kɔnate, i ni ɲɔgɔn tuma. Nba, a ni ce. I bisimila danbe kɛnɛ kan. A diyara n ye kosɛbɛ. Aw ni baraji. Baara in, Ala k'a taga ɲɛfɛ, Ala ka hɛrɛ k'an ye, Ala k'an sago d'an ma. Ni Ala sɔnna, aw bisimilalen don. Ni Ala sɔnna a ma, an bɛ fo k'i waleɲuman dɔn tuguni an bisimilalen bi kɛnɛ in kan. An karamɔgɔ Kɔnate, bi an ka ɲininkali bɛ fɛn dama damani de kan. A fɛn fɔlɔfɔlɔ, o de ye an bɛ fɛ k'a dɔn, a bɛ fɔ ko teriya, teriya, teriya ye mun ye? Wa teriya sigilen bɛ mun ni mun kan? Wa terimaw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ kala ka kɛ cogo di? Bon, a diyara n ye kosɛbɛ. Fulakɛ, an bɛ i fo ka i baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen fo, kanubagaw, filɛbagaw ka bɛɛ lajɛlen fo. Hakilila min fana nana ni teliso sinsin, an bɛ a tigiw fana fo ka ɲini an dabaga fɛ. Hakili ɲɔgɔn caman bɛ Ala bolo, Ala k'a di an n'u ma min ni si tɛ kelen ye. Jalo, n'i ko mɔgɔw tagatɔ ma k'a ye segin, min b'i ɲɛfɛ o bɛ kɛ kɔfɛta ye. An ka tagabolo, an danbe, aw bɛ nin baara min na, n'a y'a sɔrɔ jamana kɔnɔmɔgɔ caman bɔlen don aw kalama, aw ka nin baara in kan ka dɛmɛ et puis ka bolo fila kɛ k'a minɛ danbetigi bɛɛ fɛ, a ka fanga sɔrɔ min ni nin tɛ kelen ye. O kɔrɔ ye di? Sɛba ma dege sinji la a den ma. Sɛba tɛ sin di a den ma, nka bamusokɔrɔ bɛ sin di den ma. Kuma bamusokɔrɔ ka hakilina, o de ta bɛ k'o bila sɛba kunna, ka sɛdenninw ka hakilina ta k'o bila bamusokɔrɔ la. Jamana bɛ ten de. N'i ko danbe yɛrɛ dɔrɔn, baara banna, a ti faamu min don. K'a sɔrɔ n'o yɛrɛ de tɛ, an ti lafiya. Teriya, fɛn fila dɔrɔn don: ka mɔgɔ kanu a ka tiɲɛ kan, ka mɔgɔ kanu a ka tiɲɛ kan, ka mɔgɔ dɛmɛ k'a ka tɔɔrɔ wuli ka bɔ a kan. Teriya ye nin dama de ye. Nka bi, a kɛra modèle caman ye. Komi n ye misaliya fɔlɔ min d'i ma, ba jogo taa bɛ don sɛ la. Donc tereke bɛ yen bi, torinka fana bɛ yen. Donc ninnu bɛɛ lajɛlen jɛtilen don ka fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ o ma ko teriya, k'a sɔrɔ teriya fila dɔrɔn de don. Jalo, e bɛ baara dɔ kɛ, jogo ɲuman dɔ b'i la, ne bɛ e kanu o kan, wa n bɛ gɛrɛ i la. Jalo, e mana kɛ cogo o cogo, hali ni miliyari b'i kunna ka yaala, n'i ye ko kɛ i ka du kɔnɔ, maa si tɛ se ka tiɲɛ jalan fɔ e ye ni ne tɛ, parce que ne de y'i teri ye. Teriya jumɛn ko don? I ye min kanu tiɲɛ kan, maa teri de bɛ se ka tiɲɛ f'i ye. N'a ganna cogo o cogo, a kɛra terikɛ n'a muso cɛ de ye, walima a kɛra i ni dukɔnɔmɔgɔ dɔ cɛ, ou bien a kɛra i bana fɛn dɔ ma, bɛɛ b'i deli, dɛsɛ bɛ kɛ i la. Mais ni terikɛ nana n'a ko he, i b'a lajɛ, karisa don wa, i b'a bila yen. Bere t'a bolo, muru tɛ a bolo, a y'i kanu tiɲɛ min kan, wa o tiɲɛ kelen kama, n'o terikɛ ko a b'i dɛmɛ n'o tiɲɛ ye fana, n'i ban'o ma, o terikɛ kelen b'i bila ka da o kan. An tɛ kɛ ɲɔgɔn ka maa ye tuguni. Ani jumɛn? Ka mɔgɔ dɛmɛ k'a ka tɔɔrɔ wuli ka bɔ a kan. Ne de bɛ se ka se e fɛ yen dugutila fɛ, parce que n terikɛ y'i ye, i terikɛ ye n ye, n bɛ s'i ma dugutila fɛ. Aa, an karamɔgɔ Jalo, nin ko in kɛ n bɛ ka ne kamana gan, ne yɛrɛ m'a dɔn n b'a kɛ cogo jumɛn. E de ye ne ka hakilina ye. Aa, Konate, nin ka ɲi ta. Konate, i filɛ ka nin min kɛ nin ye, o bila ka bɔ a la. Konate, nin kɛ tan. A Konate, i ti dɛmɛ ni wari tɛ, hɔn, a filɛ nin ye. Tuma dɔ la, hali e musow ni denw ti bɔ o kalama. Donc ni teriya kɛla tiɲɛ kan, ka ɲɔgɔn dɛmɛ ɲɔgɔn ka tɔɔrɔ kan, gundo bɛ na. O de la u b'a fɔ ko ni teriw kɛlɛla, ko gundo bɛ kasi. Ni terimaw kɛlɛla, gundo bɛ kasi. O kɔrɔ de ye? O kɔrɔ ye mun ye? Ne de e teri ye, ne de ne bɛ se ka boli ka se e ma. Aa Jalo, nin ko in kɛ bɛ ka ne kɔnɔra fili. Aa, e tɛ ɲa ma, i kan sɔn hakili la, e bɛ hakilina ɲuman di ne ma. Aa Konate, nin ti ɲɛ ni wari tɛ. Hɔn, i yɛrɛ dɛmɛ ni nin ye, f'i b'i kɔfilɛ, ni mɔgɔ t'i kɔfɛ, i b'a sɔrɔ in tigɛ. Jalo, ni kɛlɛ nana, gundo bɛ kasi. O gundo kasi yɔrɔ jumɛn ye? Ɛ Konate, bi sera dɛ. Don min na n'i b'i dogo ka taa ne ka so dugutila fɛ ka taa 2000 minɛ nin ko in kama wari kɔnɔ wa, gundo ma kasi wa? Donc teriya ye gundo fɔ ɲɔgɔnya de ye. N'a ɲagamina cogo o cogo, i bɛ se ka se maa kelen min ma k'i gundo kalifa a la, o de ye teri ye. Wa fo saya sa, o t'a barotɔ. Ɔ, ni teriya bɔra yen, an ka ɲɔgɔn kanu tiɲɛ kan, n'o bɔra yen, an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka ɲɔgɔn ka tɔɔrɔ wuli, n'o bɔra yen, teriya bɛ falen fɛn wɛrɛ la. Bi teriya bɛ komi teriya folo. Sa folo tɛ se ka kɛ sa ye. Tɛ se. Donc bi teriya ni safolo bɔ bɛ ɲɔgɔn fɛ. N'i y'a ye, i b'a dɔn nin bɔra sa la, nka i b'a ta k'a bila i kunna wa, fiɲɛ bɛ taa n'a ye. Donc bi teriya kɛra safolo de ye. Ani kunun ta tɛ kelen ye. U cɛ ka jan, jɛgɛjalan ni baji de don. N bɛ misaliya fɔlɔ min d'i ma dɔrɔn, a bɛ komi n'i ye baw bɔ si min yɔrɔ la ka t'u biri sɛdenw kunna. Teriya kɛra ten. Ani n y'a f'i ye kuma daminɛ na cogo min na, n'i ko mɔgɔw tagatɔ ma a ye segin, min bɛ ɲɛfɛ o bɛ kɛ kɔfɛ ta ye. Teriya kun a feerekɛla de, a tɛ yen bilen yɛrɛ, a ka dɔgɔ bi. An ye mun kɛ teriya ye k'a sɔrɔ o tɛ? Mɔgɔ teri de bɛ se ka gɛrɛ i la, n'o y'an ka bi teriya ye. A bɛ se ka gɛrɛ i la a ka don dɔ nafa kama. N'i bi janfa, o teri de bɛ se ka wele k'a fɔ o teri in ye: a karisa, anw b'a fɛ ka nin ko in kɛ karisa la, mais an dɛsɛra, mais an bɛ nin d'i ma, i jija i k'a sɔgɔbɛ ka d'a ma. Donc o tɛ teriya ye, o ye mago ɲɛ yɔrɔ ye ani nafa. Donc i donna ko o ko la mako kama, ni mako ma ɲɛ, a bɛ dabila. I donna ko o ko la nata kama, ni nata ma fa, a bɛ dabila. Bon, min donna teriya la, teri yɛrɛ, teriya yɛrɛ yɛrɛ kama, n'i kanu tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la ka don teriya la, an karamɔgɔ Jalo, foyi ti o bɔ i nɔfɛ. Hali ni turulen kunkolo kan, o ti yafa. O de bɛ se k'a fɔ: aa, ne ni karisa jɛra bi tɛ se maa wɛrɛ ma, ne tɛ. I terikɛ de bɛ sɔgɔbɛ sɔgɔbɛ: aa karisa cogo bɛ cogo di? Aa, u ko karisa bɛ taa, ne t'o dɔn a la. O ye min ye kanu tiɲɛ kan dɛ. Mais min m'i kanu tiɲɛ kan, f'a donna kanu na nafa dɔ kosɔn, komi arabuw b'a fɔ cogo min na ko maa jɛɲɔgɔn tabali kan, ko a nafa ka dɔgɔ. Bi i bɛ ale bɛ sɛsogo kulolen dama dun a ka so, dɔ b'o la ka na paraparapara ka na bi tilerafana dun ka sini ta dun, o kɛra a teri ye. Mais teri tɛ, tabali kan teriya don. Balo min bɛ yen n'o banna, u bɛ ɲɔgɔn fo tigɛ la. Bon, donc anw ye olu bɛɛ lajɛlen kafo k'o kɛ teri ye. O de la u b'a fɔ dɔnkili la ko mɔgɔ jɛkɛɲɔgɔn bɛɛ t'i ɲɛ ye. I ni caman gorolen don ɲɔgɔn kan: an terikɛ don, an terikɛ don. Gundo ti fɔ a bɛɛ ye. Bi bi, mɔgɔ janfatɔ fɔ se de ka k'i teri ma. An mago bɛ karisa la, an b'a fɛ k'a kɛ tan, nin wari in minɛ, n'i sera k'a bɔ ka d'a ma, c'est fini. Kɔfɛ, dɔw yɛrɛ bɛ se ka jagaboya teriya fana ɲini i sɔrɔli kama. Aa, an kɔni mɛnna karisa la, an m'a sɔrɔ, an ye jogo bɛɛ lajɛ k'o da la, an ma se k'a sɔrɔ. Bon, e ka gɛrɛ a la dɛ, e ka k'a teri ye, gɛrɛ a la. Ni i gɛrɛla a la, o tuma na n'i fɛrɛla a ma, i b'a minɛ cogo fɔ a ɲɛna. Nin bɛɛ lajɛlen bɛ na. Nin bɛɛ b'a la. Nin bɛɛ bɛ na. Bon, anw de ye nin bɛɛ kafo k'a bɛɛ kɛ teri ye. Bon, n'an ye a minɛ o minɛ cogo la, Jalo, diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ lajɛlen bɛna gɛlɛya an bolo. Ne bɛ se ka e kanu, ka kɔlɔ i la, ka da i fɛ dilan kelen kan. Hali e ka wari, ni e ka wari bɛ bange la, n'i kan k'a bɔ ni sentiri min ye, ne de bɛna o lajɛ e fɛ k'o kalan k'o dɔn, ka t'o sentiri ta ka wari bɔ. Ɔ, teri, an kɛra teri ye, mais mun de don? Teri nka de don, a nafalama. Bon, o ni teriya yɛrɛ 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 kelen tɛ. Teriya ye ka maa ye k'a kanu tiɲɛ kan, k'a dɛmɛ k'a ka tɔɔrɔ wuli, k'a dɛmɛ k'a lebu sutara. Teriya ye nin dama dɔrɔn de. O de kosɔn n'i ye a lajɛ, u bɛ an kuntigi ka kisa dɔ fɔ. Don min na n'u y'a janfa k'u b'a faga, Mamadu bɔra a ka so. Parce que n'i ko danbe, a bɛ kuma fɛn caman de kan. A bɔra a ka so, Ala kira ma maa wele. A jɛɲɔgɔnkɛ Abubakar, o de y'a ye, o de y'a mɛn, k'a ɲɛɲini ka t'i bolo da a kisɛ kan, ka taa ye nin cɛ in bɔtɔ don juguw ye, o de farala a kan. Ani Abubakar de donna kuluwo la. An karamɔgɔ, n'i ye ko ɲɛɲini ka ko ɲɛ sɔrɔ k'a dɔn, n'i porotila cogo cogo, i bɛ to i ta kan. An bɛɛ karamɔgɔ Usumani Sedu Madani Hayidara, ko ɲɛɲini kama a n'a sidɔnni kama, maa tɛ se ka kuma ko kan n'i t'a dɔn. Ale de y'a ɲɛɲini k'a dɔn jɛɲɔgɔnya ye mun ye. O tuma na, a fɔra ko jɛɲɔgɔn fila ye ɲɔgɔn kanu, n'o ye teriya ye. Olu ka teriya taara laban cogo di? Kira taara don kuluwo la, a kulu in n'i bɛ yɛlɛ a la, janya dan don. Mais kira ye su 3 kɛ wo in de kɔnɔ. An karamɔgɔ Usumani Sedu Madani Hayidara, a donna wo kɔnɔ ka taa lajɛ. A donna wo in kɔnɔna na, fɛn 3 nana na. N'i bɛ min kan, ni tiɲɛ don, to a kan. Maa jɛɲɔgɔn, o de bɛ fara i kan. Maa jɛɲɔgɔn, o de b'i dɛmɛ. Maa jɛɲɔgɔn, o de bɛ don i ni tɔɔrɔ cɛ. Abubakar taara don kira ka wo kɔnɔ, kira ma Abubakar wele o. Mais a teri de don. O de la u b'a fɔ yɔrɔ bɛɛ la ko Abubakar Sidiki. Sidiku ye teriya de ye. Donc Abubakar teri de tun ye Ala kira ye. Kira m'a wele dɛ. A taara don kuluwo la, o bɛɛ kɔfɛ, ni n teri malola, o ye malolen ye. O de la u b'a fɔ ko maa teri sa don, i ti sa o don, nka malo don, o ye malo don ye. Abubakar ko kira ma, ne malora bi, ne malora. A ye kira de don kuluwo kɔnɔ k'i i na dayanfan fɛ. Ni ko min bɛ kɛ, a ka fɔlɔ ne la, mais n terikɛ ko n tɛ, o de ye teriya ye. O de la sa ko a bɛ Abubakar k'i Ala kira k'i teriya gasi a n'a bonya kama. Nin ti tɔɔrɔ sɔrɔ ka ne to yan fiyewu. Abubakar y'a bolo don sa la. Mais mun ye kabako ye? Abubakar denmuso fɔlɔ de tun bɛ dumuni d'a kunna ka kuluba in yɛlɛ ka taa di a fa ma, a n'a fa terikɛ. Donc n bɛ min f'i ye dɔrɔn, teriya ye nin dɔrɔn de ye. Mɔgɔ kanu tiɲɛ kan, et puis a dɛmɛ i k'a ka tɔɔrɔ wuli. N'a bɔra nin na, a tɔ bɛɛ kɔni ye gorogara gorogara goro. O telimaw de bɛ ɲɔgɔn wele, a tɔgɔ ye di kaso la, o de bɛ na ni ɲɔgɔn muso puruti ye. Parce que an ka jɛɲɔgɔnya bɛɛ kɔnɔ, i b'a ye dɔw yɛrɛ bɛna fɛn dɔw f'i ye, a ko k'a terikɛ yɛrɛ de don, mais a y'a muso bɔsi a la. Mais i kan ka sin k'a dɔn, fɛn dɔw de farala ɲɔgɔn kan, mais o t'a dɔ ye. Teriya ye fɛn 2 dɔrɔn: ka mɔgɔ kanu tiɲɛ kan. N'i ye mɔgɔ mɔgɔ kanu tiɲɛ kan, n'a filira bɛɛ, e de b'a fɔ an ka jɛɲɔgɔnya bɛ se ka dabila bi de, nka i ta in t'a ye. Ka tiɲɛ f'a ye. Ka tiɲɛ f'a ye. Maa teri dɔrɔn de bɛ se ka tiɲɛ f'i ye. Mais i ye terikɛ wele k'a ka taa tiɲɛ fɔ, terikɛ y'a sigi, a terikɛ tɛ. Donc teriya ye nin 2 de ye. Mais nin ɲɛdɔnbaliya, an de bɛna an yɛrɛ sɛgɛn côté caman kan. Ni Ala sɔnna a ma. N'i ko teri, n'i ko teriya dɔrɔn, mun don? Teriya ye nin dama de ye. Mɔgɔ kanu tiɲɛ kan. Walahi, ne ka mɔgɔ dɔ bɛ yen, o y'a sɔrɔ n denmisɛnninma b'u senkɔrɔ. Kelen ye kuma dɔ fɔ, tɔ kelen bangebaga kuma na. An bɛɛ sigilen don. Mɔgɔ si ma se k'a fɔ cɛ, i bangebaga ye nin kɛ k'a dabila. Fɔ kelen. O kelen de wulila, he, ne de y'i kanu tiɲɛ kan, nin dabila. A ko bɔn, e de ye ne jɛɲɔgɔn ye diɲɛ bɛɛ sa, n bɛ sa e de nɔfɛ. E tɛ kɛ ne nɔfɛ bilen dɛ, n bɛ e de nɔfɛ sa, parce que n tun bɛ min ka tiɲɛ tɛ. Nin bɛɛ n teriw bɛɛ la, maa si ma se ka kuma fɔ e. E ni ma ne ka sɔrɔ lajɛ, i ma n ka nafolo lajɛ, i ma n si lajɛ, i ma n ka kɔrɔta lajɛ, fɔ e de murutila ka bɔrɛ fara ne bolo. N'i ma sɔn an ka ɲɔgɔn bila, a ko o tuma e bɛ ne bila sa, ne tɛ e bila, e de ye ne jɛɲɔgɔn de ye. Donc teriya o dɔrɔn de ye an karamɔgɔ. Ni Ala sɔnna ma, o faamuyara kosɛbɛ an karamɔgɔ. An y'a fɔ ko fɔ teriya a sigilen bɛ fɛn jumɛnw kan? Fɛn o fɛn, i bɛ taa sɔrɔ a sigilen bɛ fɛn dɔ kan, parce que an b'a ye kumakɛlaw fɛ, u b'a fɔ ko teriya duman k'a ka di ni balimaya ye. Bon, o kuma in, yalima aw ka yeta ye mun ye o kɔnɔ? Teriya ja ni balimaya ja, a bɛ komi ni dɔ ko zamɛ ka di, dɔ ko di nɔnɔ ka di. A bɛɛ ka di o, mais o ja tɛ kelen ye. Teriya tɛ se ka ja fiyewu k'a bɛna balimaya kɔnɔ, mais a bɛɛ ka di i ta fa. Zamɛtigi b'a fɔ n ka zamɛ ka di, di nɔnɔtigi b'a fɔ n ka di nɔnɔ ka di. A bɛɛ ka di o, mais jaw tɛ kelen ye. Teriya sigilen bɛ kanu de kan. N y'i kanu, maa balima bɛ se ka dɛsɛ fɛn dɔ la, teri bɛ se ka n'a fɔ nin dilan. Wa ni balimaya bɛ tiɲɛ, teri de bɛ se ka n'a fɔ he, nin ye balima de ye, a tiɲɛ dɔ don, a dilan. Teri de bɛ se k'i tanu ka don a da fɛ. I ni teriya fana fasugu tɔ ɲɔgɔn kɔ, balima de bɛ se ka i wele, bi m'aw kɛ ɲɔgɔn bolo dɛ, ah, e ni karisa bɛ ɲɔgɔn bolo a mɛnna, a fɔ aw bɛ tɔ nin ka kɛ tan. Donc balimaya bɛ se ka bila. Donc a bɛɛ ka di, nka u jɔsenw tɛ kelen ye. N ko teriya jɔra tiɲɛ de kan ani kanu. I ye maa, i ye i dara mɔgɔ la n'a ka tiɲɛ ye, i tilara k'a kanu ka da tiɲɛ o kan. Bon, n'a y'o tiɲɛ bila, a bɛ ɲɔgɔn bila. N'a kɔnjɔnna n'o tiɲɛ ye, a bɛ kɔnjɔnne ni ɲɔgɔn ye. Donc teriya ye o dama de ye. Ala sago bonya. An karamɔgɔ, ka kɛ ni sisan an filɛ nin ye waati ma, teriya kɔnɔna na bi, a kɛn bɛ sababuya ye ka tiɲɛnibaw don hadamaden dɔw ka ɲɛnamaya kɔnɔ, n'o ye mɔgɔ dɔw Ala b'u garisɛgɛ terijuguw la. Terijugu ninnu ka hakilina, o bɛ kɛ sababu ye k'a ni balimaw fura, a bɛ dɔw n'u muso fura. Yalima maa ni i terijugu, i kana ka mun kɛ min b'a to i ka kisi terijuguya sɔrɔ ma? Bon, an ye min fɔ, n ko fɛn caman fara faralen don ɲɔgɔn kan ka don teriya kɔnɔ. Mɔgɔ teri tɛ se ka k'i jugu ye fiyewu. Teriya yɛrɛ ti sɔn ma fiyewu. Mais i ni mɔgɔ bɛ don ɲɔgɔn na kun min kama, aw ka jɛ de bɛ taa ten. Mɔgɔ min ye i kanu i bolofɛn kama, komi i ye a misaliya fɔlɔ di, n ko mɔgɔ jɛɲɔgɔn tabali kan, o nafa ka dɔgɔ. Donc mɔgɔ min ye i kanu ko fɛn b'i bolo, n'i n'o gɛrɛla ɲɔgɔn na o cogo la, e dun b'a dɔn, i m'a ye fɔ fɛn nanen, a dɔn o t'i teri ye dɛ. Ni fɛn banna, o bɛ taa. Wa o de bɛ se ka i n'i balimaw fana kɔ don ɲɔgɔn ma. O y'o nacogo de ye. N m'a dɔn n'i y'a faamu. Ne ye e ye bi, an ma gɛrɛ ɲɔgɔn na, mais sini nana, e kɛra nafolobatigi ye, hɛrɛ b'i bolo, ne yɛrɛ sina ka na yɛlɛma e ka so. Hakili sɔrɔ, ne ye e dɔnko joli kɛ, waati joli an bɛ ɲɔgɔn dɔn, mais n gɛrɛl'i la waati jumɛn fo ka taa kɛ i ka sabara jɔsibaga ye. Hakili sɔrɔ, bi sɔrɔ nana min kɛ, o de ye ne nati. Bon, e bɛ ne minɛ minɛ cogo min na, foyi kana e kɛ ka mɔgɔ tɔw minɛ ten, parce que sɔrɔ mɔgɔ bɛ yen, sɔrɔ jɛɲɔgɔnya bɛ yen. Donc ni mɔgɔ y'i kanu fɛn min kama, a bɛ komi ɲɛjugu fila, ɲɛjugu fila t'i bɛn dɛ. Ah, e nana fɛn dɔ nɔfɛ, ne nana o nɔfɛ. Donc mɔgɔ jɛɲɔgɔn min ye i kanu i bolofɛn kama, a y'i kanu i nafa kama, o mana kɛ teriya ye cogo o cogo, o de b'i ni balimaw fara. Parce que ale mago bɛ fɛn min na e bolo, n'a kan ka 5 sɔrɔ, n'e balima dɔ nana, a bɛ tila o. Wele d'ale ka 5 sɔrɔ, a bɛ 2 de sɔrɔ, ou bien a bɛ 3 sɔrɔ, tɔ 2 bɛ taa min? O bɛ t'i balima yɔrɔ la. O tuma ale bɛ don i n'i balima de cɛ ka ninnu u ti baara kɛ, u bɛ taa, u bɛ taa. Ale de dabara de bɛ se ka e n'i balimaw fara, mais a dɔn k'o t'i teri ye, o ye toro nka de. O gɛrɛl'i la fɛn dɔ de kama. Mais i teri yɛrɛ yɛrɛ, teriya yɛrɛ kumakan ti sɔn fiyewu a ye ni balima fara, i t'o ye teriya la fiyewu. A ɲuman. Terikɛ de bɛ se ka ban i la de, parce que i t'i balimaw fɛ. Terikɛ de bɛ se ka ban i la, parce que i t'i a tɔgɔ ye di i ka du fɛ. Terikɛ de bɛ se ka ban i la parce que i bɛ nkalon kan, mais terikɛ t'i ban maa si la. Et puis teriya tɛ kɛ sababu ye ka maa si n'a ka du fara, fo n'a kɛra teriya min donna nafa kama. Donc ni min gɛrɛl'i la nafa kama, n'o nafa ma sɔrɔ, o b'i bila. N'o y'a ye o kan ka nafa min sɔrɔ, o bɛ jɛnsɛn balimaw ni terimaw, balimaw ni sigiɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ, o b'i kɛlɛ parce que ale donna min kama o ma sɔrɔ. Donc anw ye olu kɛ teriya ye, o tɛ teriya ye. Teriya bɛ nin fɛn fila dɔrɔn kɔnɔ: k'i kanu tiɲɛ kan, n y'i kanu tiɲɛ kan, n gɛrɛl'i la, k'i ka tɔɔrɔ wuli, a banna. A tɔ fɛn fɛn b'o kɔfɛ sa, o bɛɛ ye nafa ɲini teriya. Bon, o nafa ɲini teriya, i b'o nafa min bɔ ka d'u ma, n'o tigɛra, o b'i bila dɛ. Parce que n'i bolo don wo kɔnɔ, o kɔnɔ fɛn nɔfɛ, n'a ma sɔrɔ i b'i bolo bɔ. I b'i bolo bɔ. Bon, anw ye nin bɛɛ fara ɲɔgɔn kan. O de la n y'o de fɔ kuma daminɛ na, aw ka nin an danbe, walahi aw ka nin an danbe nin de ye, nin émission in kan ka jɛnsɛn de, nin bana bɛ du bɛɛ kɔnɔ. I ma, u b'a fɔ yɔrɔ dɔ la ko fitiriwale, ko a teri kɔrɔ ti a ba suko kɛ. Ah, mun bɛ na n'o ye? Mɔgɔ min bɛ yen ni i ni mɔgɔ dɔ ye ɲɔgɔn kanu, e min kanuna, i hakili dɔgɔya ye i sɔrɔ, mɔgɔ wɛrɛ bolila ka na. O mɔgɔ wɛrɛ minnu nana tilegan deredere fɛ, i m'a dɔn i ni nin donna ɲɔgɔn na kabi waati jumɛn. O tuma mɔgɔ wɛrɛ minnu nana, f'i k'a bɛɛ bila yɔrɔ de la. Mais o kan'i kɛ ka kɔrɔlen in bila. I y'a faamu? Ɔ, mais ni teriya ma sigi tiɲɛ kan, n'a ma sigi kanu kan, a ma sigi an ka ɲɔgɔn kungo kɛ ɲɔgɔn kungo ye, a ma sigi o kan, fo nafa bɛ karisa la, n ka gɛrɛ a la, o de bɛ na ni sinji fara ye, o de bɛ ni balimaw kɔ don ɲɔgɔn na, o de bɛ i ni hali ka baarakɛ ɲɔgɔn ɲumanw kɔ don ɲɔgɔn na. Wa i sigi dɛ, olu bannen kɔfɛ, sɔrɔ bannen kɔ, i bɛ tila k'i tɛgɛ ja dɔ ninnu nɔfɛ. Donc ala k'an kisi o ma. Teriya ye nin dama de ye, ka mɔgɔ kanu tiɲɛ kan. Et puis n'a gɛlɛyara cogo o cogo, a fɔ ko a terikɛ kelen bɛ yen, a ye taa o nɔfɛ. A ye taa kuma o fɛ. O terikɛ kelen mana na, a kɛra cogo di? A b'a lajɛ, karisa mun ye se yan? Aa, e tun bɛ ne wele dɔrɔn, a ma se i yɛrɛ ka na. Aa, n ye nin mɛn ko nin bɛ yan, bon, a dabila dɛ, an ma ɲɔgɔn dɔn bi dɛ, a bila. Ni e tɛ, karisa ni e tɛ, walahi n kun t'a dabila. Mais e kosɔn n y'a dabila. A bɛ fɔ o de ma ko teriya. Mais teri min b'a gɛn ka gɛrɛ, ni wa n'i ma nin gɛn ka bɔ n nɔfɛ, n ka cɛ, nin b'i ka du ci. Ɔ, n'i ye nin gɛn k'o b'a ci, e bɛna jɔnni bila yen k'o b'a jɔ? O ma nɔgɔn, o kɔni. An ye torun k'a ni nafa sɔrɔ sira, an y'o bɛɛ de fara ɲɔgɔn kan k'o kɛ teriya ye. Bon, an filɛ a kɔlɔlɔ kɔnɔ nin ye. Sinon teriya bɛ taa wolofɛn na, hali aw salen kɔ, aw denw mana ɲɔgɔn ye, aa nin ye ne fa terikɛ de ye. Olu ye teriya min kɛ tiɲɛ kama, o teriya kelen bɛ aw ka balimaya kura sinsin. Ni tɛ se ka se nin ma, nin ye ne fa dagawuli terikɛ den de ye. Bon, o jigitugu de bɛ continuer ka taga. Ah, minnu ye teriya sinsin, olu y'a nafa sɔrɔ, denw y'a nafa sɔrɔ, hali mɔdenw b'a nafa sɔrɔ. A bɛ fɔ o de ma ko teriya. Ni Ala sɔnna. Ala sago bɛ wa. An karamɔgɔ diyara n ye kosɛbɛ ka kɛ ni an ka waatiw cogoya ye. Kuma kuncɛ kuma jumɛn de b'i bolo ka da nin kan? Bon, kuma kuncɛ kuma min bɛ ne bolo ka da nin kan, o de ye jijɛ bɛɛ ti nɔnɔ kɛnɛ ye. Mɔgɔ gɛrɛ ɲɔgɔnnabaga bɛɛ fana tɛ i ɲɛ. I ni dɔ bɛ da dilan kan, i gundo fɔ ɲɔgɔn tɛ, i ni dɔ bɛ ɲɔgɔn kanu, parce que mɔgɔ nɔfɛ mɔgɔ jama ka ca, mais teriw b'a la, i yɛrɛ ni Ala yɛrɛ cɛ, ni gundo nan'i ma, i bɛ se min ma, o b'a la. O b'a la, o ye tiɲɛ. Donc mɔgɔ ka i gundo fɔ ɲɔgɔn woloma, ka i di ɲɔgɔn woloma, n'o kɛra hakilina bɛ hɛrɛ mun na, o bɛ sabati. Aa, mais ni karisa bɛ ɲɔgɔn fɛ, an bɛ tɛmɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ, an bɛ da ɲɔgɔn kɛrɛfɛ, an k'an ka gundo f'a ye, an dɛ. Jɛɲɔgɔnw bɛ yen, e ka taa dama ta sugu la k'i ka gundo fɔ ye, o ka fisa i k'u kɔrɔ ka f'u ye. Donc f'a ka sɛgɛsɛgɛ jɔnni bɛ ne nɔfɛ tiɲɛ kan. Donc n'i y'o dɔn, ka ca Ala fɛ, an bɛ nafa min nɔfɛ jɛɲɔgɔnya na, an b'o sɔrɔ a la. An b'aw fo k'aw barika da, k'aw waleɲuman dɔn ni Ala sɔnna. Inshallah. Konate, an b'i fo k'i waleɲuman dɔn, ka dugawu kɛ Ala ka a ɲɛ min la. Ni Ala sɔnna a ma, an ka sigi tɛna dan nin ma. Sigida nata wɛrɛw, an na ɲɔgɔn sɔrɔ ka kuma fɛn wɛrɛw kan min ni jamanadenw bɛna nafa caman sɔrɔ a la. An bɛ kɔsegin foli ta k'a ɲɛsin aw ma nin sanga in na, aw minnu sɔgɔlen b'an na danbe kɛnɛ kan, Serifila Jabarani sanfɛ. Ani maa min bɛ ɲɔgɔn bolo, o ye an karamɔgɔ a Sɛki Mamadu Konate. An tun bɛ ka kuma min kan, o de ye teriya ye. Kunun teriya tun bɛ cogo min na ani bi teriya, danfara mun ni ɲɔgɔn cɛ, Sɛki Mamadu Konate a bɔra k'o walawalali de kɛ jɛmukan in kɔnɔ. O la, an bɛ dugawu kɛ Ala ka faamuyaw ɲumanw di an ma. A ye kɔrɔfɔ minnu kɛ, an k'a minɛ ka baara kɛ n'a ye, min b'a to teriya bɛ se ka sinsin an bolo, an ka se k'a dɔn teriya yɛrɛ ye min ye, a sigilen bɛ min kan, walasa an ka teriyaw bɛ se ka banba cogo min na. An bɛ kɔsegin foli k'aw ma jamana in kɔnɔ, jamana in kɔ kan, k'a fɔ a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ. Wasalamu aleykum warahmatulahi taala wabarakatuh.